Abe bela jele foka bela jele wala nyimano biye tenay février kalo clé muka ani wulumla samba fla ani mukan sabaniaka donc kibaru wati sili bidon kibaru konnala mali fintigila ko ka sana yele mi koni fura alisa abaro besina olekera sababu ye ka dankarke babati do la mina ndan do la ka wala konnala ka faruka so jekulu mi rekon be no fokata se kalanso mi ni alere koni ye markaz al aqsa al mubarak olu kɔni ye min ye kuranɛ kalan ani kuranɛ durusi kɛ an bɛna da dɔ fɛnɛ la ka wololali kɔnɔna la ka fara o kan mouvement an bi kɔ ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲane olu ka hakilina min n'o ye dugu kelen jibondo kelen n'a bɛ bɛn foraji ma o baaraw halisa o bɛ sen na ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu b'an bolo an bɛ don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumano i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali finitigilakaw olu ka monter en puissance min bɛ fɔ la ni o ye Mali finitigilakaw olu ka sanayɛlɛ a kuma ka se ka a laɲɛnɛmaya o kɔni dɔ sɔrɔla Mali finitigilakaw dɔgɔkun laban tɛmɛlen na olu ye wulikajɔ ni cɛsiri baara min kɛ o de nana wolo min ye banbaci ma 40 ka se ka dankari kɛ olu la ani u dagayɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ka se ka olu fɛnɛ k'o kɛ tomo ye o sɔrɔla Mali finitigilakaw olu ka pankuru minnu wulila o ye gosili 7 ɲɔgɔnna si kɛ ni o kɛra ni mi 24 ye fo ka taa se L39 ma Super Tucano ani u ka kɛlɛkɛminɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o bɛ wele ko drone o de kɛra ni baara in sababu ye. Ka bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ jɔnjɔn na ni a dira centre markaz al aqsa al mubaraki yɛrɛ kɔni fɛ olu ye min bɛ tali kɛ kuranɛ durusi la ale ni kuranɛ kalan yɛrɛ kɔni na min b'a ta ko filanan na k'o kɛ ka ɲɛsin ka kɛ tasibila yɛrɛ fɛnɛ ye cɛkɔrɔba n'o ye El Hadji Gawusu Wage ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka bɛn ni karidonya ye février kalo tile 26 san 2023 min n'a kɛra dumanzana misiri yɛrɛ kɔnɔna la misiri min ni o tɔgɔ dalen bɛ Abdurahman Ibn Auf nka kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre min n'an b'a fɔ markaz al aqsa al mubaraki ale maa ɲɛmaaba n'o ye Fatumatu Modibo Magane ale kɔni kumana Sabalikaɲi Ture ale ka micro la. Ne tɔgɔ Fatumatu Modibo Magane. Alhamdulilahi rabbil alamin summa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da an bɛ Ala fo k'a tanu ka waleɲumandɔn ka segin ka ɲin'a fɛ a ka nɛɛma ni kisi caya an kuntigi nabi ka Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Ne ye directrice ye markaz aqsa al mubarak kɔnɔna na n bɛ foli lase n bɛ diya mɔgɔw ma u ni cɛsiri u ni jija ka foli lase an lamɛnbaga na an mɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma n'an ɲɛbagaw diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ n ka karamɔgɔw fo ani baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ani n ka kalanden parents u ni ce u ni baraji mɔgɔ ye den bɔ a bolo ka n'a d'i ma i k'a mara a y'i bonya a y'i karama o la an bɛ a ɲini masa Rahamani fɛ bonya min n'a b'an bolo Ala k'a ta fanga d'an ma Ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen. Alhamdulilahi rabbil alamin qala rasul sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw dɔla mɔgɔ sɔrɔ hɛrɛ ma n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa ye aw dɔla mɔgɔ sɔrɔ hɛrɛ ma o de ye mɔgɔ maa min ye kuranɛ kalan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ la dɔnniya na an b'o o de babu kɔnɔna na Ala y'an kɛrɛnkɛrɛn an ka se ka mɔgɔ la kalan kɛ ka tila ka an kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ markazi kɔnɔ a bɛ markazi baara la i n'a fɔ ka denmisɛnninw loger an bolo u ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'an kan Ala y'an sigiyɔrɔ bɛɛ Dumazana kɔnɔ yan nɔ Petit Paris Bajanbugu la ayiwa laɲini min bɛ an na yan nɔ misiri in kɔnɔna na o de ye concours boloba ye ka a da an lamɛnbagaw an'an filɛbagaw ka ɲɛkɔrɔ o de ye markazi 2 a bɔra Ala ka jɔnɲumanba dɔ bolo k'a di ko k'a kɛ Ala jati kɔsɔn a y'a ka nafolo bɔ k'a kɛ ka diinɛ de dɛmɛ o de la an bɛ misiri in kɔnɔ yan nɔ kalanyɔrɔ 2 ani ɲɔgɔn cɛ k'u ka concours kɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ concours kɛkun yɛrɛ ye jumɛn de ye a ka se ka denmisɛnninw ka kuranɛ sabati u bolo n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ a k'a sɔrɔ kuranɛ b'u bolo u ka se ka baara kɛ n'a a ye wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la an bɛ concours la yan nɔ a bonya talen bɛ ka da alimami kan alimami imam Janka ma an b'a ɲini masa Rahamani fɛ nɛɛma ni kisi an b'a ɲini masa Rahamani fɛ a ka sijan kɛnɛya ɲuman di an a ma Ala ka n'a sutura Ala ka n'a kada ni concours in diplôme b'a la diplôme t'a la parce que ni Ala ye kɛrɛnkɛrɛnya i ka kuranɛ bɛɛ durusi ka n'i sigi mɔgɔ ɲɛfɛ o wasara diplôme ye papier de
ayiwa n'i y'a durusi ka san n'a ye o de ye ka sini lahara jɔ don diplôme ye concours laɲini min bɛ a waribɔla la san o san a b'a programme ni an ye a kɛnɛ filanan nin kɔnɔna na markazi aksa mubaraku kɔnɔna na salon an y'a kɛ an ye jɔyɔrɔ lasɔrɔ a la kosɛbɛ ɲinan fana an b'a a ka yan nɔ an b'a ɲini masa ramani fɛ a ka jaabi ɲuman nɔgɔya an ni bɛɛ lajɛlen ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen sara kɛ aljanna firdausi ye laɲini min bɛ an na ala k'a sabati ala ka a taa ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ markazi mɔgɔw bɛ somɔgɔw la u ka se ka an dɛmɛ denmisɛnninw ka lamɔ na kosɛbɛ lamɔ in a tɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ a ma ye fan kelen fɛ an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni ce yɛrɛ ye bɛɛ ni baraji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ala tanu kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ masjidi Abdurahmani Bunafu kɔnɔna la ka d'a ka ala ka jɔnɲumanba dɔ ye dɛmɛ di san o san a bɛ deli k'a kɛ o ye jumɛn ye dɛmɛ ye jumɛn ye ka musabaka organiser denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin jumɛnw fana ko don minnu ye alikuranɛ durusi ka d'a kan nin jɔnɲumanba in n'an k'an b'a tanu an bɛ kuma ka tɛmɛ a tigi ko a tɔgɔ kana fɔ a jamu kana fɔ mais a ye nafolo in bɔ yɔrɔ min na a kɛra ala ɲɛna a sara t'anw bolo dɛ a sara bɛ ala de bolo ka d'a kan ni ɲɔgɔnna caman bɛ dugu kɔnɔ minnu bɛ ka taa nafolo in financer fɛn wɛrɛ la min tɛ ala ko ye nka ale ye ala ko de kanu k'a ka nafolo bɔ k'a don o de da fɛ an b'a ɲini masa subhanahu wa ta'ala fɛ a kɛra ala ɲɛna a ye nafolo in bɔ yɔrɔ min na ala ka ɲɔgɔnna 100 bila nɔ la ala ka jɛ in sinsin fo aljinɛ firdausi kɔnɔna na n'an bɛ taa sigi o kɔnɔna na ka ni kuranɛ ɲɔgɔnna kalan ka ɲɔgɔn dan kɛ ɲɔgɔn dan in kun tɛ dɔwɛrɛ ko karisa bɛ se karisa tɛ se o tɛ a kun ye denmisɛn ninnu ka durusili bɛ se ka sabati bolo cogoya min na a kun ye o dɔrɔn de ye ka d'a kan nin ye nisɔndiya kunkurun dɔrɔn de ye hali ni nafolo dira nin denmisɛnnin ninnu ma an tɛ se k'u sara masa rahman dɔrɔn de bɛ se k'u sara inshallah ne y'aw balimamuso de ye directrice dɔgɔmuso de ye ne ye ne fana tɔgɔ Fatimata Modibo Mangane an bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ markaz al aqsa al mubarak kɔnɔna na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an bɔle yen kɛnɛ kan mouvement an b'i kɔ olu ka laadala baara min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ni o bɛ tali kɛ u ka laɲini na laɲini min ni o ye dugu kelen ka se ka foraji yɛrɛ kɔni kɛ nin nɔ u ka maa ɲɛma Fatumata Batuluɲan mouvement an b'i kɔ olu kɔni ye u ka cɛsiri baara n'u ka o wulikajɔ baara ka se ka o laɲinima tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ Kɛrwanɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ denbaya liberté denbaya o kɔni mara fɛ olu y'u u ka foraji yɛrɛ kɔni sɔrɔ n'o ye jibondon ye a bɛna kɛ sababu ye jiko gɛlɛya min n'a bɛ dafɛ dugu saba yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a bɛna se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔya nka min ye yen jamanadenw olu kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin mouvement an b'i kɔ ani a maa ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale kɔni kun taara tile 3 taama la min n'a kɛra Burkina tile 3 taama in senfɛ ani maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye senfɛ u y'u ka jamana kanu ka se ka yira dɛmɛ min n'o olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ fɛnɛ ma u y'olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da kɛnɛ kan ayiwa nka min ye gɛlɛya misɛnninw ye u ma ɲinɛ olu kɔ ka se ka olu ɲɛfɔ nka minisiri min tun bɛ Sogɛli nɔfɛ ni ale bɛ tali kɛ maliden minnu bɛ ko kan olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la ale ye kunnafoni di min bɛ taa ni u ye gɛlɛya minnu fɔ o yɛrɛ kɔni hakilina ye balina ko o kɛra mun ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni tun ye tɔgɔman sɔrɔ ye min ni a fa ye Adama Traoré Burkina bɛ yɛrɛ kɔni don nka k'o bɔ a la jamana fila n'o ye Burkina fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni ma u ka laɲini de ye don n'a nataw la u ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka se ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ kalo wɔɔrɔ minisiri ninnu kɔni ka se ka ɲɔgɔn ye jamana dɔ la yaasa u bɛ se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan cogoya min na n'a fɔlɔla Mali la filanan o nata kɛ Burkina. An bɛ to yen ka taa Côte d'Ivoire jamana kan min bɛ tali kɛ hélicoptère la ale kɔni ye karabali jigini ka se ka o yɛrɛ kɛ dugu min na n'o ye Goyita 2 bari ka d'a kan tiɲɛni dɔ kɔni ye pankurun yɛrɛ kɔni sɔrɔ o y'a sɔrɔ minisiri min ni ale tɔgɔ Kanja Kamara fo ka taa se Adama Bictogo olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɔnɔ ani maaba wɛrɛ nka a jatigɛ o kɔni o bonyara ni a siran ye.
Tunisie olu ka jamana ɲɛma ye laseli min kɛ waati tɛmɛlen na min n'a bɛ ka taa golofinmanw olu yɛrɛ kɔni juguya la. Ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali ale ni Côte d'Ivoire olu kɔni ye jaabili kɛ nka jaabi o kɔni kɛra ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma maa o maa ni e de ye maliyɛn ye wa fɔ ka taa se Côte d'Ivoire ka yɛrɛ kɔni ma e b'a fɛ ka segin ka na i ka jamana kan. Ayiwa fɛɛrɛw olu kɔni bɛ ka tigɛ min ye lasigiden so minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin cogoya min na ka n'u ka jamana yɛrɛ kɔni kan. Nka o ma bali Côte d'Ivoire jamanaden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka se ka gɛlɛya sɔrɔ bugɔli sera dɔw ma fo ka taa se suɲɛli jugu ko o sama k'o se dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma. Ayiwa o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ tile 2 ɲɔgɔnna si u y'o de kɛ u sigilen bɛ u ka ambassade da la jiko ale ni dumuniko o si den kelen yɛrɛ kɔni t'a la ka bɛn ni halisa jamana ɲɛma ale ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛra Tunisie jamanaden dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔra tuguni kɛnɛbaw ale ni sirabaw kan min y'u ka dusuma gasi ye ka se ka o yɛrɛ kɔni yira jamana ɲɛma a ka laseli yɛrɛ kɔni kɛra o sababu ye. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguni komi n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o jiri jan ninnu ka u cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.